Jamanaden cɛ ani muso, n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Nin ye ne kɔrɔ Jɔmisa Dunbiya mankan ye, maayabulon bulontigi. Ɔ, ne y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na ko vidéo kɛ yɛrɛ tun gɛlɛyara jamana ala ni jamana cogoya ma. Bon, kuma cayara jamana kɔnɔ. Ɔ, nka n'an ma bɔ ka ɲɛfɔliw fana kɛ ka jamanadenw bɔ fereke ani fili kɔnɔ, o da man di an na. Ɔ, n delila k'a fɔ aw ye vidéo kɔnɔ ka kɔrɔ n ko anw bɛ yɔrɔ min na bi, an tɛna wuli ka taa tɛlɛ da mɔgɔ si la bilen, ka taa tɛlɛ fili mɔgɔ si la bilen ko k'a kɛ an ta ye. Ɔ, anw ta bɛ se ka kɛ min ye sa, o ye ka jamanadenw ladi, ka ɲamaw lakunu. Ɔ, mɔgɔw ka bɔ sinɔgɔ la, mɔgɔw ka bɔ dibi la. Ɔ, o bolo ma, an bɛna kuma fɛn min kan bi, o ye yɛrɛtigiya ani dɛnyɛrɛla kɛlɛ min bɛ an fɛ yan, k'a ɲɛfɔ jamanadenw ye. An bɛ kɛlɛ min kɔnɔ, ne b'a bila minɛ min kɔnɔ, o ye yɛrɛtigiya ani dɛnyɛrɛla kɛlɛ ye. Ɔ, jamanadenw, aw ka dɔn k'a fɔ dibidɔya fanga bonyana kojugu anw fɛ yan. Ɔ, an ye dibidɔya kolokolo san yirika de kɔnɔ. Ɔ, k'an jigi da Ala kan ko Ala bɛna nin bɛɛ ɲɛnabɔ a yɛrɛ ma, o ma kɛ dɛ. Ɔ, aw b'a dɔn k'a fɔ wara sɔnkɔrɔ, o bɛ kiri goya a la. Wara min delilen bɛ sogodun na, ɔ, k'o ka sogodun dabila ka bin dumu, ka bin dumu kalan, o tɛ ko nɔgɔn ye dɛ, o tɛ se o la. Ɔ, a y'a fɔ kafiri masa ye, n'o ye lamarakaw ka jamanakuntigi ye, Trump, k'a ka dunya wuli kɛlɛba dabila, k'a ka dunya wuli kɛlɛ dabila. N'o tɛ, mɔgɔ tɛna sɔrɔ ka sudenw kɛ koyi. Ɔ, jamanaden bɛɛ k'a dɔn, faso ko, faso ko tɛ ko dennin ye dɛ. Ɔ, an ka dɔnkilidala ko ko n'a ma ɲagami, a tɛ ɲɛnabɔ. Ɔ, bi a ɲagamina kosɛbɛ. Ɔ, n'a ɲagamina, a bɛ ɲɛnabɔ. Ɔ, ko dennin tɛ dɛ. Ɔ, an ka jamana bɛ yɔrɔ min na bi, n bɛ ka kuma ni ko ko jamana Mali dɔrɔn ko tɛ, AES bɛɛ ko don, AES yɛrɛ dɔrɔn ko tɛ, farafinna bɛɛ ko don, k'a daminɛ Dakar ka tɛmɛ anw yɛrɛ fɛ yan ka taa se fo Afrique du Sud. N bɛ kumana golofin bɛɛ kan min bɛ yɛrɛtigiya ɲini. O la, an ka arabu wolosow kɔlɔsi, an ka tubabu wolosow kɔlɔsi. Ɔ, an kɛlɛbagaw, n'o ye tubabuw ni arabuw ye, olu fana ni bɛ nin kɛlɛ in de da fɛ. An k'o bila an kunkolo la, an kana ɲinɛ, an kana an ɲɛ kɔmi janko an ka sunɔgɔ. Wa jamanaden bɛɛ ka kunun. Ɔ, an ka mɔgɔ wɛrɛw jati, u jati bɔ an ka kow la koyi. Ɔ kɔ, an ka mɔgɔ wɛrɛ jatiw, an k'u bɔ an ka ko la. Mɔgɔ wɛrɛw taabolo, an k'u bɔ an ka ko la. An ka jamanadenw dusu lami, oui, ka jamanadenw dusu lami, k'u hakili kɔkɔ. Maayabulon bɛ o baara de la. Dusulami, o fɛɛrɛw bɛ an ka dunya kɔnɔ, a ka ca. Dusulami, ka mɔgɔninfin dilan k'a dusu lami, o fɛɛrɛ bɛ anw ka dunya kɔnɔ, n'o ye anw ka culture ye, a ka ca. Ɔ, an y'u bila kɛrɛfɛ de. Tɔgɔ ni jamu, o tɛ gansan ye koyi. Ni donsongonifɔla nana ne Musa Dunbiya ma k'a fɔ i Dunbiya, ne b'a laminɛ ka da mun kan? N'a ko i ma ko i Keyita, i b'a laminɛ ka da mun kan? N'a ko i ma ko i Jara, i b'a laminɛ ka da mun kan? Minnu ye tɔgɔ ni jamu nin da, u ma kɛ gansan dɛ. Olu de ye Dunbuya bila ne ka tiɲɛ minɛn kɔnɔ. Ɔ ni ne ma jɔ o la, ne bɛ jɔ n yɛrɛ la kun jumɛn na? Tiɲɛ wɛrɛ tɛ anw fɛ yan tɔgɔ ani jamu kɔ koyi. Tiɲɛ wɛrɛ tun tɛ anw fɛ yan tɔgɔ ni jamu kɔ yanni waliko ka na. Ɔ mɔgɔ miiri la ko tiɲɛ ye ka nafoloba to i den ye. Nafolo tɛ tiɲɛ ye, n delila k'o kuma fɔ. Tiɲɛ ye tɔgɔ ni jamu de ye. N'i ye tiɲɛ kɛ nafolo ye, n'i sara, n'a tilara, i denw bɛ jɛnsɛn. Ni nafolo tilara, a bɛ yɛrɛkɛ de. Aw ma ye nafolobatigi, ni nafolobatigi sara, a caman bɛ yen, fɛn tɛ to a kɔ, denw bɛ yɛrɛkɛ, bɛɛ bɛ taa n'i ta ye. Ɔ Mali ka indépendance ta tuma, nafolobatigi caman tun bɛ yen. Sisan a caman tɔgɔ tununna, u tɔgɔ tununna bi. Duba caman bɛ yen, a duba caman cira k'u tɔgɔ tunun bi. Mun de tora? Hali n'u tɔgɔ ma tunun, a duba caman cira k'u ka nafolo ban bi. Mun de tora? Tɔgɔ ani jamu dɔrɔn de tora. O tuma anw ka naamu kɔnɔ, tɔgɔ ni jamu, o dɔrɔn de ye tiɲɛ ye. Nka tɔgɔ ni jamu, o tɛ tila dɛ. Fa ma sa cogo o cogo, denw tɛ se ka tɔgɔ ni jamu, a tɔgɔ ni jamu tila koyi. Aa, o tilamuru tɛ mɔgɔ bolo. O de la an bɛnbaw ma tɔgɔ ani jamu o don minɛn kɔnɔ gansan. U ma tɔgɔ ni jamu dilan gansan dɛ. O de kosɔn an y'a fɔ aw ye, n'i ma fɛn min tɔgɔ da, a tɛ kɛ i ta ye habada. N'i ma tɔgɔ da i ka wulu la, a tɛ i ka welekan mɛn. O de kosɔn anw bɛ hali baganw, an bɛ baganw bɛɛ tɔgɔ da. Ɔhɔ, ne yɛrɛ ka wulu bɛ, a tɔgɔ ye ko Siga. Ɔ an b'an gɛrɛ ɲɔgɔn na, o de kosɔn. Wa tiɲɛ, o fana ye dɔnni ye koyi. Dɔnni tɔnɔ ka bon kosɛbɛ dɛ. Ɔ an k'a jira jamanadenw la ko kɛlɛ min daminɛlen filɛ nin ye, tɛmɛsira wɛrɛ tɛ yen. N'an ma sira kura bɔ an yɛrɛ ye, golofindenw bɛɛ ko don. N'an ma sira kura bɔ an ma an yɛrɛ ye, n'i ma i ka sira bɔ i yɛrɛ ye, mɔgɔ o mɔgɔ, mɔgɔ o mɔgɔ b'i ka taama bere minɛ i ye, i bɛ taa o tigi ɲɛna sira de fɛ. Ɔ n'i taama bere di mɔgɔ o mɔgɔ ma, o mɔgɔ min bɛ bere minɛ dɛ, o bɛ taa n'i ye a ɲɛna yɔrɔ de la. Anw taama bere bɛ tubabuw ni arabuw bolo bi. O de kosɔn tubabuw ni arabuw bɛ ka taa ni anw ye n'an ka jamanaw bɛɛ ye u ɲɛna yɔrɔw la. Ee farafindenw, an kana sɔn o ma dɛ. An kana sɔn o ma ɲɛ si ma. An tɛ tɛmɛ mɔgɔ si ka sira bɔlen fɛ bilen. N'i tuguna mɔgɔ wɛrɛ ka sira bɔlen na, i t'i sago sɔrɔ fiyewu. Ɔ anw bɛ sira min fɛ bi, o ye arabuw ka sira bɔlen ye walima tubabuw ka sira bɔlen ye. K'an to o siraw kan, an tɛ an sago sɔrɔ fiyewu. N'i y'a faamu, kabini tuma jan, kabini san 2012, n ko mugu ni sisi sisitɔ filɛ nin, ko mugu min sisitɔ filɛ nin ye, wɔlɔ faga mugu tɛ, kami faga mugu tɛ, nsonsan yɛrɛ faga mugu tɛ. Denmisɛn ninnu, u bɛ kɛlɛ ɲɛ dɔn. Donsow, u bɛ kɛlɛ ɲɛ dɔn. Ɔ an k'a fɔ kɔmɔgɔw ye ko u ka kunun, u ka nin yɛrɛtigiya kɛlɛ kɛ. Mɔgɔ si kana siran. An ka jamanadenw dusukun lami. Ɔ, mɔgɔ min balo bɛ i la, o tɛ i to yen koyi. Mɔgɔ min balo dalen bɛ e ka jamana la, o tɛ i to yen. O la, bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ tubabuw balo dulonnen bɛ farafinna de la, k'olu ka anw jeli min. Arabuw ka hɛrɛ dulonnen bɛ farafinna de la. O tuma, an bɛ yɛrɛtigiya kɛlɛ min na, kɛlɛ dennin tɛ dɛ, kɛlɛ banta tɛ fana. Fo ka dunya wuli, a kɛlɛ tɛ ban. N'an b'an jija, an k'an jija walasa an ka kisi. N'an m'an jija, wa u b'an sira sa, siga si tɛ o la fiyewu. Fo bɛɛ k'o bila i kunkolo la. Fugariya banna, jitɔya banna. Kɛlɛ nin kun ye anw ka dugukolo nafolo de ye. Fɔlɔ an tun bɛ jɔnya la, baarakɛ mansinw cayara, jɔnya banna. Farafin ɲaci foyi tɛ tubabu bolo bilen. Ɔ, u ka fɛɛrɛ ye, u ka fɛɛrɛ kura ye sisan ka anw si lasa, k'an ka dugukolo ta. Aa, o de ka nɔgɔn u ma. U t'a fɛ ka anw yɛrɛ kalan, an ka an tɔnɔ bɔ. Ɔ, u nana ni diinɛ ye. Ne m'a fɔ ko diinɛ ko tɛ tiɲɛ dɛ, nka dɔw de y'a kɛ birifini ye, ka kɛ u ka nafa ɲini birifini ye. U nana o birifini jukɔrɔ, u nana kuranɛ ani bibulu don anw bolo, k'an k'an jigi da Ala kan, k'an k'an jigi da Yesu kan. Nka n badenw, bɛɛ k'a bila i kunkolo la, ni fɛn o fɛn ka ɲi anw ma, arabuw t'o di farafin ma fiyewu fiyewu fiyewu. Ni fɛn o fɛn ka ɲi anw ma, tubabuw t'o di farafin ma fiyewu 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 fiyewu, fo ka taa dunya wuli, o tɛ kɛ. Ɔ, ni u nana ni gafe minnu ye, ni o ka ɲi an ma, arabuw t'a di an ma. Ni bibulu ka ɲi an ma, tubabuw t'a ɲɛsin anw ma fiyewu, bawo nin siya fila de tɛ anw fɛ. Ne min filɛ ka kuma fɔ aw ye, ne ye san 20 de kɛ tubabula sigi la. Ɔ, o sigi kɔnɔ, n ma kuranɛ ni bibulu ye mɔgɔ jɛman si bolo tubabu sigi la, tubabu jamana kan. U yɛrɛ bɛ ka u ka prêtre kɔrɔw, u ka mɔgɔbakɔrɔ ninnu minnu tun bɛ diinɛ sira kan, u bɛ k'olu olu nɔkɔrɔw de bɔ sisan, ka kiri kun, ka kiri ɲɛsin u la. Ɔ, ni min ma minɛ muso kan bi ko la, ni min ma minɛ sonyali ko la, o bɛ minɛ kojugu wɛrɛ la. Mɔgɔ tɔgɔ fɔ man ɲi, nka misali la, aw bɛɛ ye l'abbé Pierre, a bɛ a mankutu mɛn. O cɛkɔrɔba mankutu tun ka bon anw fɛ yan dɛ. Nka o salen kɔfɛ, u y'a nɔkɔrɔw bɔ, olu cɛ man ɲi fiyewu fɔli la. Komi ne yɛrɛ ye mɔgɔ ladamu ye, n tɛna o nɔkɔrɔw bɛɛ fɔ. Ɔ, o nɔjugu bɛɛ tubabuw de bɛ k'o bɔ bi k'o jira. Ɔ, u y'a tɔgɔ bɔ fɛn bɛɛ la sisan sisan u fɛ yen, u y'a tɔgɔ bɔ ko bɛɛ la. A mankutu tiɲɛna, k'a mankutu tiɲɛ bɔgɔ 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 tubabu yɛrɛ, Faransi yɛrɛ kɔnɔ yen, tubabu jamana kan. Nka ale kelen tɛ koyi, u ka masakɛbaw yɛrɛ bɛɛ bɛ ten. U ka masakɛw, u b'olu fana tɔgɔ tiɲɛ k'o kɛ bɔgɔ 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 bɔgɔ. A caman ye son ye, a caman ye tiɲɛlikɛlaw ye, a caman ye sɔnjuguw ye. Ɔ, aw ma ye, u yɛrɛ ka kantigi min bɛ yen bi, u b'o nɔfɛ sisan, ko dɔw ko ko muso min bɛ u bolo k'o ye cɛ de ye. Dɔw bɛ ka sɔnjugu wɛrɛw yɛrɛ da kantigi yɛrɛ la. Ɔ, o de la anw fɛ yan kɔrɔlen, bɛɛ tun tɛ kɛ kantigi ye koyi, mɔgɔ bɛɛ tun tɛ kɛ dugutigi ye, mɔgɔ bɛɛ tun tɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye. Anw ka ɲɛmɔgɔya, o ko wolomalen don, kɛlɛ t'a la. Ɲɛmɔgɔya bɛ wuli ka mɔgɔ ɲini, mais mɔgɔ si tɛ wuli ka ɲɛmɔgɔya kɛlɛ kɛ. N'i ye mɔgɔ min ye k'o wuli k'o kɛlɛ kɛ, o tigi o tɛ anw ka namu kɔnɔ. Tubabu de nana o don anw ka namu kɔnɔ. Manden ani bamanan, fanga tɛ kalifa bɛɛ la. Ɔ n'a y'o bila ka tugu ni mɔgɔlankolon ninnu ka namu kɔ, an bɛ tunun kɛ. Ni jamanadenw tununna, olu nɔ tɛ. An bɛ kankeya min kɔnɔ, o de don. O de la ne y'a fɔ, n t'a dɔn, o ye kojugu bɛɛ fa ye, n t'a dɔn, o ye kojugu bɛɛ ba ye. Ɔ janfa, janfa min bɛ anw ka jamana kɔnɔ bi, aa, a janfaw bɔ yɔrɔ ka jan wa jugu donda ka ca an ka jamana kɔnɔ. O de la jamanaden bɛɛ, cɛ ani muso bɛɛ, kan ka wuli ka yɛrɛtigiya ani dɛnyɛrɛla ka o kɛlɛ kɛ. An ka laɲini ye o de ye maaya bulon kɔnɔ. An tɛ dɔwɛrɛ ɲinina, golofinw ka kɛ u yɛrɛ ye. Ɔ an bɛ ɲɔgɔn na, o tɛ kɛlɛ mankan ye dɛ, nka n'an bɛ taa, an bɛ se. Jamana saba in, Mali ni Burukina ani Niger, olu ko ko olu ye yɛrɛtigiya kɛlɛ daminɛ, nka fiɲɛ caman bɛ kɛlɛ la, o fɔ yɔrɔ tɛ bi ye. Ɔ nka an ka jamanadenw bilasira hakilina ɲumanw na, walasa an bɛ se ka se sɔrɔ kɛlɛ in na cogoya min na. N y'o fɔ cogoya min na, manden ani bamanan, fanga tɛ kalifa bɛɛ la. Ɔ olu nana k'u ka politiki kɛ. Ni nafolo bɛ minnu bolo, olu de bɛ kɛ politiciens ye, olu de b'u ka parti politique créer ka walasa ka fanga ɲini. Jogo fɛn o fɛn mana k'i la, o si tɛ jate ko fɔ e ye wara, e ka fanga waraya ɲini. Ɔ minnu bɛ ka fanga waraya ɲini ten, a bɛɛ ye tubabu woloso walima arabu woloso ye. Anw dun fɛ yan, jamana tɛ kalifa woloso la dɛ. Wa farafinna kɔnɔ, mɔgɔ yɛrɛ ma kalifa u la. Wolosoya, wolosoya, o y'a ta tubabu cɛminɛn de kɔnɔ. Wolosoya, a bɔra tubabu cɛminɛn de kɔnɔ. Wolosoya, a bɔra arabu cɛminɛn de kɔnɔ. An ka dɔn k'a fɔ hɔrɔn jama, jamana nafolo, hɔrɔn doni, nin si tɛ kalifa woloso la. Olu tɛ kalifa woloso la koyi. N'i y'a kalifa woloso la fana, i bɛ ntanan siri a sen na, i bɛ ntanan siri a sen na, ntananba, i b'o siri a sen na. O la, n'a taara yɔrɔ o yɔrɔ la, i b'a mankan mɛn. Wolosow ye wolo janfa, wolosow ye jamana janfa. Wolosow tɛ hɔrɔn doni ta habada. N'i ye hɔrɔn doni da a ma, e i ye kunko se i yɛrɛ ma. A b'a fili ka taa n'a sen fila ye, a tɛ s'a kɔrɔ. Woloso tɛ yɛrɛtigiya kɛlɛ la abada. U tɛ yɛrɛtigiya kɛlɛ si dɔn, u tɛ yɛrɛ dɛnyɛrɛla kɛlɛ si dɔn. Aw m'a ye, u bɛ ka taa don jugu fɛ bi ka anw ka jamana kɛlɛ. Woloso bɛ balo sonyali ani nanbara de la. U delila o de la, u lamɔna o de la. Arabuw ni tubabuw ye wolosow deli salaya la. U y'u deli hakili salaya, farikolo salaya, baarakɛbaliya, wari gansan sɔrɔli ka sɔrɔ i ma sɛgɛn. Ɛ jamana jumɛn bɛ se ka jɔ o kan, ka jamanadenw kɛ salabagatɔw ye, hakili salabagatɔw, farikolo salabagatɔw, baarakɛbaliw, ka wari gansan sɔrɔ ka sɔrɔ e ma sɛgɛn? Badenw, jamanadenw, jamana si tɛ jɔ o kan. Tiɲɛ fɔ tuma sera. Ɔ hɔrɔndenw, olu b'a fɛ k'u sen bɔ fasoko la. Aw kana timinangoya, hɔrɔndenw, aw kana timinangoya, bawo ni hɔrɔnden ma baara kɛ, i tɛ fɛn sɔrɔ. Wa nin kankeya kɔnɔ fana, ni hɔrɔnden, n'i ye baara kɛ fana, i tɛ fɛn sɔrɔ. Ɔ an ka fɛnko bɔ la. Farafinna bɛ ferenke min kɔnɔ. N'an ma o ɲɛ ye, aa, jugu bɛ se an la. Jugu donda ka ca. Jugu bɛ i yɛrɛ senkɔrɔmɔgɔ o de kɛ k'i kɛlɛ. I yɛrɛ senkɔrɔmɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ, jugu bɛ o de kɛ k'i kɛlɛ. O ma daminɛ bi, o bɛ siya bɛɛ la, anw kelen tɛ dɛ. Kabini dunya dara, o bɛ dunya minɛn de kɔnɔ. Ɔ, aw m'a mɛn ko somaw b'a fɔ ko a y'a senkɔrɔ buguri cɛ ka na? Aw m'o mɛn? A sennɔ buguri, a y'a cɛ ka na. Aw m'o mɛn? O yɛrɛ senkɔrɔla, o ye a yɛrɛ senkɔrɔla bɛ kɛ ka a janfa. Ɔhɔn, i yɛrɛ senkɔrɔla, o bɛ kɛ k'i janfa, o kuma kɔrɔ ye o ye. O la, an k'an janto an yɛrɛ la, k'an janto an yɛrɛ senkɔrɔlaw la. Ni sobaga donna ka den ta du o du kɔnɔ, a teri bɛ o du de kɔnɔ yen. Tubabu ye Samori Ture a denkɛ kuma yɛlɛma ko Jawule karamɔgɔ. Jawule karamɔgɔ tora yɛrɛ janfa de la. O y'a sɔrɔ anw ma na dunya kɔnɔ fɔlɔ. Ɔ, an kana ɲinɛ o kɔ. Ne Musa Karajo Musa, ne tɛ mɔgɔ si jalaki Mali kɔnɔ yan, n tɛ mɔgɔ si sɔsɔ. Ne ta ye bilasiralikan de ye, ne ta ye kuma ɲɛfɔ ye. N'i tɛ min dɔn, i t'a dɔn koyi. N t'a dɔn, o ye kojugu bɛɛ fa ni a ba ye. O de la bamananw ko ko dɔnbaliya ye dibi ye. Aw m'o mɛn nkɔni fɔlɔ la? Dɔnbaliya ja, dɔnbaliya ye dibi ye, dibiba. Ɔ, minnu bɛ golofinna kunna bi, ka daminɛ Dakar fo Afrique du Sud, a si ma lamɔ farafinya minɛn kɔnɔ. An nana dunya kɔnɔ ka an faw sɔrɔ bolola de. An nana dunya kɔnɔ ka an faw sɔrɔ tubabu jɔnya la. Ɔ, kabini o don, tubabu ye kalanso dilan ko école, ka anw bila o kɔnɔ walasa ka anw yɛlɛma ka kɛ u yɛrɛ dɔ ye, k'an kɛ tubabu wolosow ye. U ye nafolo ni fɛn bɛɛ don a da la walasa o ka kɛ. Ni mɔgɔ kuma yɛlɛmalen bɔra o école kɔnɔ, an kana jigin u la koyi. An kana jigin ɲɔgɔn na, an kana ɲɔgɔn sɔsɔ, an kana ɲɔgɔn kɛlɛ. O don an bɛ tubabu jɔnya la. O tubabu jɔnya, o juru ma tigɛ ban. Ni mɔgɔ min ni tubabu ka surun ɲɔgɔn na, e bɛ fisaya ni tɔw ye, e de bɛ kɛ tubabu ka hɛrɛ sɔrɔbaga ye. Ɔ, ni mɔgɔ min ni tubabu yɔrɔ ka jan, e tɛ foyi sɔrɔ jamana kɔnɔ. E tɛ, e ta ye lajaba, sɛgɛn ani tɔɔrɔ gansan ye. O ye an bɛɛ de sama k'an gɛrɛ u la. N'i tɛ tubabukan mɛn, i tɛ tubabu wari sɔrɔ. N'i ma tubabu diplôme sɔrɔ, i tɛ tubabu jɔyɔrɔ sɔrɔ. N'i ma kɛ sɔrɔdasi jalatigi ye, i tɛ tubabu armée tɔnɔ bɔ. An si seko tɛ. An bɛɛ wolola nin kankɛya de kɔnɔ, nin ye tubabu juru de ye. O tuma, fo k'o ɲɛfɔ jamanadenw ye. Tubabu wolosoya ye min ye, u k'o dɔn. Arabu wolosoya ye min ye, u k'o dɔn. Bi, AES jamana saba, olu ko k'u bɛ yɛrɛtigiya kɛlɛ la. Ɔ, mais yɛrɛtigiya dɔrɔn tɛ dɛ. Yɛrɛtigiya kɛlɛ in ye siya kɛlɛ de ye. Mɔgɔ jɛ contre mɔgɔ fin, o kɛlɛ de don. An ka bɔ musaraka kɔnɔ k'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye. Farifin ani farigwɛ ka kɛlɛ de don. Farigwɛ, o y'a latigɛ k'o fɔ k'u bɛ anw si latunun de. U ma dogo koyi. Wa fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ o kɛ, u b'o sira de taama. Ɔ, ni mɔgɔ min bɔra o kɛlɛ kɔnɔ k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye o kɔfɛ, o tigi ma a ɲɛ ye, walima o tigi bɛ ɲa yɔrɔ wɛrɛ min ni an ka jamana tɛ kelen ye. Ɔ ni yɛrɛtigiya don sera, ni yɛrɛtigiya kɛlɛ don sera, an k'o baara kɛ ni hakili ɲuman ye, an k'o baara kɛ ka bɔ a sira fɛ, an k'o baara kɛ ni yɛrɛ ta hakili ye. Ni yɛrɛ janfa ani ferekew bɛɛ lajɛlen, a bɛɛ kɛ walanda ye ka anw ka jamanadenw lakekuya. Yɛrɛ janfa ani ferenke ninnu, nin bɛ hakili ɲuman o lasɔmi, o bɛ kɛ lasɔmi ye k'anw hakili lasɔmi, ka hakili ɲuman o ladilikan, ani bɛ kɛ ladilikan ye, hakili ɲuman o ladilikan ye k'o di anw ma. An ka dɔn k'a fɔ hɔrɔn jamana, jamana nafolo, hɔrɔn doni a tɛ kalifa woloso la, olu tɛ kalifa woloso la fiyewu. N'i y'a kalifa woloso la fana, n y'a fɔ i ye, aw bɛ ntanan de siri a sen na. Ɔ o la, n'a taara yɔrɔ o yɔrɔ, i b'a mankan mɛn. Vidéo in, n t'a fɛ a ka janya, mais bɛɛ ka kɛlɛ in, bɛɛ ka a faamu. Woloso kɛlɛ bɛ sen na, siya kɛlɛ bɛ sen na. Faragwɛw, olu de bɛ ka golofinw kɛlɛ ni u ka wolosow ye, ka woloso fila, arabu woloso ani tubabu wolosow, k'olu monter, k'u bila ɲɔgɔn na, ɲɔgɔn sɔsɔ, ɲɔgɔn kɛlɛ. Olu bɛɛ mɔgɔgɛw de b'a kɔfɛ, n'o ye arabuw ni tubabuw ye. N bɛ dan yan bi. A bɛɛ tɛ se ka fɔ vidéo kelen na. O tuma, jamanaden bɛɛ k'a bila i hakili la, anw ta tɛ dɔwɛrɛ ye, kɛlɛlaɲini tɛ, sɔsɔli tɛ, mɔgɔkɔrɔbɔ tɛ, fankelen minɛko tɛ. Anw ta ye, an bɛ yɔrɔ min na bi jamana kɔnɔ, an kan ka jamanadenw la ladi, k'u lakekuya, u k'a dɔn kɛlɛ min bɛ sen na, fɛn min don, bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa a kɔnɔ. Mɔgɔ kelen ko tɛ dɛ, cɛ si kelen tɛ se k'a ɲɛbɔ, o tɛ yen. Masakɛ tɛna sɔrɔ an ka jamana si la min kelen bɛ a ɲɛbɔ, fo jamanaden bɛɛ lajɛlen de ka nin ko kɛ i ka ko ye, k'a dɔn ko siya kɛlɛ de bɛ yen. Faragwɛ ani farafin, u bɛ ɲɔgɔn na, u b'a fɛ ka anw si lasa, k'an ka dugukolo nafolo k'a bɔsi an na, bawo olu bolo, bamananw ko ko kabakɔlɔ ɲuman bɛ ngɔn kɛrɛ la dɛ. Donc dugukoloba in b'an bolo, danbaga ye anw sɔn, k'an sɔn, k'an sɔn fo k'an degun. Nka anw m'a dɔn ko danbaga ye anw sɔn ko fɔ anw bɛ an ta bila ka tugun waliko kɔ, ka tugun walimɔgɔw kɔ. O walimɔgɔw de fana, olu balo bɛ anw na, olu de bɛ ka anw bila ɲɔgɔn na bi, an ka ɲɔgɔn sɔsɔ, an ka ɲɔgɔn faga, an ka ɲɔgɔn ta tiɲɛ, k'an olu ka an sira sa, ka sɔrɔ u bolo ma don a la, ka sɔrɔ u ma muru ta, u ma tama ta. Muru ni tama, o dira anw yɛrɛ dɔw ma, an ka ɲɔgɔn faga, an ka ɲɔgɔn sila sa. O tuma, olu kana an ka jamana a nafolo bɛɛ ta. Aw y'a faamuya wa? Ko bɛ yen de. O tuma, fo jamanaden bɛɛ k'o faamuya, ka kɛlɛ in kɛ i ta ye. Fɔlɔ, ni binkanni tun kɛra anw fɛ yan Manden, an tun bɛ forobaton ta kɛ. O kɔrɔ ye jamanaden bɛɛ, cɛ ani muso, bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan, bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jamana lakana. O jamana lakana, o ye bɛɛ ka baara ye. Ni son nana bi du kɔnɔ, ni binkannikɛla nana du kɔnɔ, mɔgɔ t'i sigi k'a fɔ ko dutigi, a di yan dɛ, dutigi, marifa di yan, dutigi, n ci dɛ. Duden bɛɛ de bɛ wuli ka du lakana. Dugutila fɛ, ni son nana don aw ka so kɔnɔ, e aw b'a sigi fɔlɔ ko fɔ dutigi ka wuli wa? Bɛɛ bɛ kunun de, bɛɛ ka du lakana kɛ i ka ko personnel ye, i dusukun ye. Golofindenw, golofinna ka bon dɛ, 30 millions de kilomètres carrés. Minnu bɛ ka an kɛlɛ, kɛnɛ tɛ u bolo, u b'a fɛ k'an ka kɛnɛ minɛ an na. Donc u bɛna nalomaw su k'u bila ɲɔgɔn na, mɔgɔ hakilintanw, mɔgɔ kuma yɛlɛmalenw, k'olu su, u k'u faso ci. O tuma, olu bɛ na ka na jamana tɔnɔbɔ. Ee, nin ko faamu man go koyi. Fo ni mɔgɔ min kɛra banyɛrɛla ye, fo ni mɔgɔ min kɛra mɔgɔ ta tiɲɛlen ye, fo ni mɔgɔ min kɛra mɔgɔlankolon ye. N'o tɛ, i kan ka nin bɛɛ kan ka nin ko in faamuya. San joli joli an bɛ k'a ɲɛfɔ wa, an tɛ sɛgɛn a ɲɛfɔli la dɛ. Kɛlɛ kuma tɛ. Ɲɛfɔlikan de don. Anw bɛ yɔrɔ min na bi, an man ka mɔgɔ si kɛlɛ, an kan ka ɲɛfɔlikan de caya. O tuma Mayabulon bɛ o baara de la. Ayiwa, ka dugawu kɛ jamana ye, danbaga a k'an ka an kisi bɛnbasiw, u ka wuli k'i jɔ an fɛ k'an ka jamana in ka kana k'a bɔ bolo la. Juguw min nana bi an kan, u ka se di an ma, an ka yɛlɛ jugu ninnu kan. Ɔ, an bɛna o dugawu kelen sɔɔni, an bɛna o dugawu kelen kɛ jamana ye an ka jibɔn yɔrɔ la, k'a ɲini Mali somaw, domaw, donsow bɛɛ fɛ, a ka laadala ko yɔrɔ o yɔrɔ, a kɛra kɔmɔko ye o, a kɛra doko ye o, a kɛra gwanko ye o, laadala sɔnni o yɔrɔ, sɔnni o yɔrɔ, a ye dugawu kɛ Mali jamana ye, an ka se ka bɔ nin janfa jugu kɔnɔ, an ka se ka bɔ nin fereke jugu kɔnɔ. Minnu bɛ ka jamana janfa, a y'u danga, k'u sɛbɛkɔrɔ danga, u ka to u ka janfa la, k'u sara kɛ farakurun ye, ka fara da u kun. Ayiwa, fara min jiginbaga t'a la, ɲunbaga b'a la, jiginbaga t'a la. K'u ka du ci, ka dagakolon ci, a kana filenkolon ci, bawo ni filenkolon cira, o bɛ kala, ni dagakolon cira, o tɛ tugu ɲɔgɔn na dɛ. Ɔ, n bɛ dan yan bi, ka dusu don jamanaden bɛɛ kɔnɔ, ka bɛɛ la dusu lamin. A ye siran dabila, a ye cɛrɛncɛrɛn dabila, a ye fugariya dabila. Bɛɛ ka wuli k'i jɔ, an ka se ka an ka jamana ka a lakana, k'a kanda. An bɛnbaw y'a tu tigɛ k'a bila an ɲɛ cogoya min na, an fana k'a lakana k'an bila an denw ani an mɔdenw ɲɛ ten. Ɔ, k'aw bɛɛ fo, k'aw kulunjɛ. Ni fili yera kuma la, a k'an to fili ye. A ma dabɔ ka mɔgɔ dɔ kɛlɛ, a ma dabɔ ka sira dɔ kɛlɛ, a dabɔra de ka jamanadenw lakekuya. An bɛ danger min kɔnɔ nin, mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko dennin tɛ dɛ, kɛlɛdennin tɛ nin ye koyi. Ɔ, nin ye ne kɔrɔjɛ Musa Dunbiya ka ladilikan ye k'a ɲɛsin golofinden bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn o fɛn bɛ ka Mali to nin jamana nin kɛlɛba in kɔnɔ, ka juguw dɛmɛ, kɛrɛfɛ jamanaw ka juguw dɛmɛ, ka jugu dagayɔrɔ kɛ aw ka jamana ye, aw k'a dɔn ni u tilara anw na, u bɛ taga aw de fɛ yen, ka taa aw fana ka so ci, ka dagakolon ci, ka filenkolon ci. Ɔ, colonisation kuma a kɛra tan de. Bɛɛ y'i sigi, aa, u ni tubabu ni karisalakaw bɛ ɲɔgɔn na ye, u ni karisalakaw bɛ ɲɔgɔn na ye. U y'an bɛɛ minɛ kelen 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 kelen. O waati la, tubabu sɔrɔdasi tun man ca kɛlɛ kɛlɛda la. An yɛrɛ damaw de bila bila bilara ɲɔgɔn na. U y'an yɛrɛ de fanga kɛ ka an kɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ. O juguyaba an ni ɲɔgɔn cɛ, o de kelen bɛ sen na bi. O de kosɔn ne b'a fɔ, baw bɛ ɲɔgɔn tu sulu kɔnɔ, nka ni suruku donna sulu kɔnɔ, baw ka ɲɔgɔn tu dabila, u bɛɛ lajɛlen k'i ɲɛsin suruku ma. Bi sɔgɔmada in na, ne tun bɛ yaala la, wulu saba bɛ ne bolo. Wulu u girinna ka i da bakulu dɔ kan. Badenninw tun bɛ yɔrɔ dɔ la, olu bɛɛ bolila, olu tɔ jamana ka sin baw la. Nka an sera bakuru wɛrɛ ma, baba baba saba bɛ yen ani badenninw. Kabini wulu girinna ka da o kan dɔrɔn, ba sinna k'i ɲɛsin wulu la, wulu yɛrɛ sinna ka boli, wulu saba bɛɛ bolila. O tuma baganw bɛna fisaya ni anw ye wa? Olu ye baganw ye, olu y'a dɔn k'a fɔ n'u farala ɲɔgɔn kan ka i ɲɛsin jugu la, jugu bɛ boli. Ee, golofinna miliyari, mɔgɔ miliyari 1 ni jeli, jamana 50 ni jeli, anw sigilen bɛ cɛrɛncɛrɛn ni fugariya la, u bɛ ka na bin an kan k'o tiɲɛ tɛ fɔ. O tuma aa, n'an ma wuli, u b'an si lasa dɛ. Ani mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na, u tɛ tulon na dɛ, olu balo de dalen bɛ anw na, fo an bɛɛ k'o faamuya. N bɛ bɔ kuma la yan k'aw fo, k'aw kulunjɛ, ka hakɛto da kuma kan. Don wɛrɛ an n'a tɔ fɔ, bawo an tɛna se k'an da de bilen koyi, fo an ka bɔ de ka nin ɲɛfɔ.